ngana mama di fuko blendo douani directeur a minye simbo ye Amadou Konate dangoroba ngoni mbi sebe koroso jamana joli ani jamana kishilila sebene kala ko a kika do tarata temene Afrika lo kle mugani konondo suti ba komini ngana mu mado bo aka sirki ima yamoria minye abo furgoneti doy a sosoli shesugu la bokasiriki shesugu mindo a poson namadu carton kɛmɛ ani 50 a bokasiriki maasite ni bɔrɔdɔn a kɔni nana n'o ye jamana kɔnɔ duguduguli dugu yɛrɛ la a b'a fɛ k'o sɔri frigo kɔnɔ bokasiriki k'a dɔn duwanyew sɔmina fɛ ka sin ka taa dɛrɛ ten ngami bokasiriki k'a dɔn galo bɔra da sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye banajugu caman ye an ka kisiw ma sabula balo n'u nana n'a ye jamana in kɔnɔ an t'a bɔrɔ dɔ bɔ se ka an b'an kɛ ka dɔrɔn ka sin k'a san ten o mata yɔrɔ jan mɛ kalo tile 5 min ye bangɔni ye 8h du matin bo a ka siriki i k'a dɔn carton min ye tulo bidon ye tulo minnu bɛ ka mobili la 248 carton bo a ka siriki i k'a dɔn o ma da o ma dɛ min kɔni ye awa carton pièce détachée 77 bo a ka siriki u ye tɛgɛ da o fana kan min ye étiquette ye i k'a dɔn étiquette vierge min kɔni ni Shell Urimila ani total sɛbɛnnen don a kan bakasiriki nin kɔni ye nganamu de awɔ c'est-à-dire tout ka kɛ bidon kɔnɔ dɔrɔn ka u bɛ Shell Urimila sɛbɛn a kan walima total wala u bɛ sin k'o sɛbɛn a kan ten bakasiriki k'a dɔn douaniers tɛgɛ da o fana kan ka nkalon b'u da bakasiriki o sutu ko dugutijɛ Mali kɔni kɔnɔ bi bɛɛ min n'ale maa se sɛbɛkɔrɔkɛ kɛrɛfɛ mɛriw ani nganamu taabolo la Amadou Konate a ka kulekan don jamana wari ɲinini ye tiɲɛ ye bo a ka siriki sabula gɛrijɛgɛ ɲini kojugu i bɛ taa bi dɔ gɛrijɛgɛ da brigade mobile d'intervention bakasiriki u y'o kala de kɛ douane na bara ko baara de kɛ nin zangilen yɛrɛ kɔnɔ u ye kɛrɛfɛmɛru min gɛlɛ bokasiriki k'a dɔ danda la nka hali bi Amadou Konate bɛ girinna min kɔni ye baara ye a ka tɛngu jamana den bɛɛ lajɛlen ka wasa malidenw an yuru kan ka k'an damata douanier ye bokasiriki n'i ye awa camion ye su walima awa araba kunjo minɛnw bara ka jigi a la kunnafoni di n'i ye kunnafoni di a bɛ kɛ sababu ye maa caman ka kisi